Ablay, tumanku, koyena kauli kabasi berolas, abang fajas, apa belatili, amukoya fuwasulu, kabate jas, kakoro bejas, abdurena auto kono belatili, tasibata jena kauli kono tasibata, tinggal dulu.
La bruto de la wana tikinezu, la drogi no tikinezu, Jafra tikinezu, Luna tikinezu, Dina tikinezu, Karavan tikinezu, Kima tunu kame. Ken maja do kame muru. Awara me. Atje. Ito gambile. Ini kurang semua ni mambo. Mais après il t'a tura yɔrɔ dɔw la n'i ye foli di a baw ma ne bɛ taa ɲɛ fila bɔ o yɔrɔ la parce que mun na cɛmanin bangebaga de ka ca an bɛ don min na i ko bi mais denkɛ sɔrɔbaga man ca après maaw bɛ k'a fɔ ko dɔnnibaa ɲuman dɔgɔyara tiɲɛ tɛ dɛ muso ɲuman de bɛ ka dɔgɔya cɛ n'aw kɛra dɔnnibaga ye aw kan ka waso n'aw baw ye parce que min na taamasiyɛn dɔ bɛ yen ni dɔnnikɛla ɲuman ye yɔrɔ o yɔrɔ ko diɲɛ bɛ ka kule n'a ye i b'a sɔrɔ a bɔra muso ɲuman dɔ de la a b'i la kɔrɔmusow de b'u kɛlɛ a bilen k'a f'u denw ye n'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ n den ko n'a sɔrɔ ne delila k'i fa janfa n'o ma kɛ taa marifakisɛ mana kɛ kisɛ tɛ si tigɛ i la mɛ bamakɔ bi ni npogotiginin caman y'o fɔ sotarama b'a den faga a tɛ se kɛlɛkɛyɔrɔ walima jɛgɛta dɔ b'a kan kan mɛ ne y'a sɔrɔ o kɛlɛyɔrɔ bɛ aw la tumani wolo man gɛlɛn i ka dɔn denjugu ta kan de ye ko ni wolola sa la k'i b'a siri cɛ la nkalon don n'a y'i k'i b'a foni k'a fili maaw kan tumani ko k'ale kɔrɔkɛ sumalo ye jafɛrɛn tigi de mɛ ale ye dana jɔtɛ ani dana birisa tigi de i ye ka kɔntɔrɔ fɔli fɔ ale kun ta dɛ ko dɔ bɛ bɔ a la sisan. La tugu tugu a t'a goya a bɛ dɔ fara ja kan k'a ye kɔntɔrɔ fɔli fɛnɛ jansa dasi ba tan k'i ka juru fɔ bani. ko lele fɛnɛ nana ni dasi ba kelen ye ko tumani jansa k'i ka ŋɔni fɔ a ye.
mba fe ka juru tu ka sumaya ne ma fi ngo ma tabe janza ye wori ne ne mala ngulo janza ye bolo ko ni dambere mais ni to ran ko ni tala prisa ko mi che saba fi che saba abe umu sila dele ma jara de wolo mo mi ka seru da abe ne mu to ka kle bina na sale de 3 blanc kata kata ne mo ka tante ma ka so ma de abe ka ti ka kali wolo wolo ni kali ne mu to ka kle bina ni na o fele 3 blanc kata kata ne mo ka tante ya kontrol ti abe fala de ka ko ti wele bali dala jote ni dala prisa pa Morocco kita cuma le to mi na sa kaka tire no bla ko be ya no able kaya pote ke ko ka le ja ko ka tiba able Mana tuguni flaga ko bale fendo e sunna o ya ni to dia ko tere ije ta ba ro ka kala de usigile na sunna usite folla me kana usite ka moni la je doro o fra ko fele kan na ni te ka kwa dai ako ka patke ka ta perfecta jino ka ko te ko du ko pinita ki symbole mi ko no ko ka ni sigi ka moni la je mani mo ka e ba plati ma ki ka ta wuro la ne ba do wuro bi je be haram yam Promo fene, kuna ni sikile mike kangoni lagi. Kaya bafla di maki kaya tangurula. Tapi jika seru, kini na koni flali mike kaya bafla di maki kaya tangurula. Mari, aku kaya bafla di maki kaya tangurula. Kuna ada kaya bafla soro kaya tangurula. Kamera mani kuka bafla di senama. Oh, mani arajo mohon dia ne. Ala tak boleh tahu.